Aw ni yakuma n'i ko musoya i ko fɛɛrɛ ni cɛsiri. Muso caman bɛ yen nɔ a ka d'u ye kosɛbɛ u fari a ka nugu sanfɛ ka taa. I ni maa dɔ bɛ tulu kelen mun nga ale b'a mun a fari la cogo di? E b'a mun i ta la cogo di? Danfaraw bɛ ɲɔgɔn na sabula muso bɛɛ n'a ka fɛɛrɛ de don. Bi fɛɛrɛni dɔ bɛ ne bolo k'a yir'i la. Gomanjiw kɛlen kɔfɛ an farikolo la ani fana an kan ka to ka tulu mun an fari la cogoya min na bi ta in b'o de kan. N'an b'o kɛ an mago bɛ jɔ vaseline na. Ne b'a dɔn vaseline kɔni o tɛ dɛsɛ ne ni maanaw bolo. Vaseline tɛmɛnen kɔfɛ an mago bɛ jɔ nemurukumuni fara la. An bɛ nemurukumuni de sin tan cogoya in na k'a fara bɛɛ bɔ a sanfɛla la nka i b'i jija ji kana na k'a la dɛ. An mago bɛ a fara dɔrɔn de la. Tulobilenkan dɔ la n'u b'a fɔ ko zeste de citron. An mago bɛ se fara in dɔrɔn de ma. Ji kana k'a la o fɛ dɛ. N'a sɔrɔla nemurukumuni fara binkɛnɛ in de b'i bolo baasi den kelen t'a la i bɛ se k'o k'a la. A sini ɲuman an b'an ka vaseline ta k'a fara a kan an bɛna bɛnmari de kɛ. An bɛna taa sigi tasuma sanfɛla de la jikalan na walasa a bɛɛ ka yelen ka ɲɔgɔn bila. Vaseline ka ɲi kosɛbɛ ne ni maanaw surtout n'i bɛ vaseline k'i fari la ko pomade wɛrɛ b'i bolo ni kɛrɛmulama don i n'a fɔ aw bɛna ye video in kɔnɔna na cogoya min na olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kosɛbɛ. Ani fana aw k'a dɔn k'a fɔ ko situlu fana ka ɲi kosɛbɛ nin ko ninnu na nka ale kasa de ka bon dɔɔni. A yɛlɛmalen ɲuman an fɛ an b'a ta ka taa sigi ta sanfɛla la ka taa wuli a kɔrɔ fo a ka yelen sa. Nemurukumuni min faralen filɛ nin y'a kan tantɔ o fana ka ɲi kosɛbɛ. An bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko citronnafɛnw a ka ɲi nɔ bun adamaden fari ma kosɛbɛ. Ani fana n y'a fɔ cogoya min na aw k'aw jija ji kana na k'a la. A b'a da nemuru fara dɔrɔn ma. Nemuru ji o kana na y'a la dɛ ne ni maanaw. I n'a fɔ a y'a ye jala cogoya min na ne ma ji fosi de kɛ a la fana. Miniti damadɔ ta fundeni filɛ nin ka kabako da la an t'a ko bila dabirida la. An b'a yɛlɛma nɔgɔni fɛ sabula vaseline simi ka di kosɛbɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na a ɲɛ kɛlen tɛ nin nɛrɛ ye. O tɛ dɔwɛrɛ ye an ye nemurukumuni fara min k'a la o de y'a ɲɛ kɛ nɛrɛ ye. N'a sɔrɔla k'i ye nemurukumuni wɛrɛ de k'a la binkɛnɛnama in a ɲɛ bɛ taa kɛ binkɛnɛ y'i bolo wa nemurukumuni in kasa bɛ tugu a nɔfɛ. Nafa caman bɛ nemurukumuni in na dɛ ne ni maanaw. N bɛ segin k'a fɔ ko kura kun aw ka na nemurukumuni ji k'a la abada. Ɲani a b'a fɔ k'a bɛ kufu aw bolo. Nemurukumuni fara dɔrɔn b'a bɔ. Baara ɲɛnabɔlen filɛ nin komi n y'a fɔ cogoya min na a simi ka di kosɛbɛ. N'a kɛra k'i ta simi ma ja i bɛ se k'a sigi fiɲɛ kɔrɔla la walima u ka subahana mansi ninnu n'o ye frigo ye ou bien congélateur i b'a don o kɔnɔna na a bɛ sin ka simi ten tɔ. Tulu yɛrɛ bɛ mun cogo di de? Tulumafɛn caman ye fɛn ye i n'a fɔ fɛn min mana kɛ farikolo la a bɛ manamana ani fɛn min fana ale bɛ simi. I kan ka tulumafɛn de mun i fari la fɔlɔ san kalo 12 bɛɛ. Ni astuce in bɛ se ka kɛ. I bɛ tulumafɛn de mun i fari la fɔlɔ. Tulumafɛn munnen i fari la i kolen jɛlen pasi i bɛ sɔrɔ ka na kɛrɛmumafɛn ta k'o mun sanfɛ. Hali n'a kɛra k'i bɛ produit tulu de mun. Tulumafɛn min dar'i golo kan fɔlɔ a b'a to i fari bɛ magaya ani fana a b'a to i bɛna kɛrɛmumafɛn min mun a sanfɛla la ni produit chimique b'o la. A b'a to a t'i fari agresser. O de y'a to i bɛ maa dɔ ye u bɛ produit tulu mun san kalo 12 u fari tɛ jeni abada. O gundo de fɔlen filɛ nin ye ne fɛ. Hali n'a sɔrɔla maa minnu tɛ produit mun fana a ka kan anw fana na. Nin fɛɛrɛni min y'a yira aw la sisan a bɛnnen don maabakɔrɔ la a bɛnnen don denmisɛn la a bɛnnen don produit mun na a bɛnnen don maa min tɛ produit mun.